بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. الحاج مادو. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كرمكم محمد. نعم. من نكرهو كفاتو ما ينتلي. أمبا عبد الله يندان. كو بيجودي. أمبا لا تنو. واتي بيجودي. واتي ما نغونغا أبلا أمبا لا تنو ده. أيوة أمبا لا تنو. ويا هري. كرمكم محمد. نعم. سلاموكو. كم مسيري فرا تشوغو. كل ما ميجورو بتو. ويشين. هو بافك مفودي نيغم. o b'a fɛ k'a fɔ ko bɛɛ ni jɔyɔrɔ don dɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si jɔyɔrɔ ta min ka kan ni min ye don min na Ablaye o ko t'o bolo o de o misiri fara cogo cogo alimami jɔyɔrɔ bɛ to a jɔyɔrɔ bɛ to a tɛ ko mɔgɔ wɛrɛ k'i t'i jɔ dɔw dalu t'i bolo o don o y'o don waati o ye don waati o y'o don ko ye o tɛ yɛlɛma fo ni latigɛ wɛrɛ bolila ni ko wɛrɛ de bɛ se ka bɔ a la n'o tɛ alimami jɔyɔrɔ o tangalen don k'o kisi k'o makoto diɲɛnatigɛ kow don a filanan kɔnɔ ko n'i fa ye alimami ye n'i b'a fɛ k'a tiɲɛ ta ko fo i ka kalan dɛ o fana ye tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ alimamiya o tɛ tiɲɛ ye o ko a kɛ di den ma ne fa tɛ yen ne lɔnni min bɛ fa la n'o tɛ e la yɔrɔ ye kɔni i Suleyma Tama Suleyma Tama ko alimami yɛrɛ ko a bɛɛ kungo ko mɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'a yɛrɛ fana ka kungo kɛ dɛ Ablaye o de ye o kɛ muruni a da jara togo togo a tɛ se k'a yɛrɛ kalasyɛn mɔgɔya ye ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ de ye awɔ alimami bɛɛ ka kungo kɛ a bɛɛ bɛɛ ka kungo kɛ komi maa wɛrɛ balimakɛ ka kungo kɛ o fana ye tiɲɛ ye o fana ye o fana ye mɔgɔya ye mɔgɔya Ablaye mɔgɔ ye muruni da jara togo togo a tɛ se k'a yɛrɛ kalasyɛn nka i ka ko mana wuli mɔgɔ wɛrɛ de b'a ɲɛnabɔ dɛ ayiwa tubarikala e yɛrɛ bi mɔgɔ yɛrɛ i yɛrɛ kungo dɔ bɛ yen i tɛ se ka wuli o hali n'a se b'i ye i tɛ se ka wuli i b'o to mɔgɔ wɛrɛ bolo o de ye diɲɛ yɛrɛ diya yɛrɛ ye tubarikala ayiwa bisimila ne ka Abdulaye naamu an b'an ko awuzu bilahi mina shaitan rajim bisimilahi rahmani rahim bi ye juma ye juillet kalo tile 30 san 2021 naamu Ablaye an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la amin ya rabbi gafew bɛ yan lesɔr faso ka fasiri a ko di awa min ye an ka jamana ɲɛtaa ye ko a bɛ baara bɛ kɛ ni adamaden de ye dɛ foyi tɛ se ka ɲɛtaa baara ka tɛmɛ adamaden kan la ɲɔgɔn ye min ni o bɛna kɛ a bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye ka baara mara kɛcogo ka don forobakow la o sigili o de bɛna kɛ n'an ko ma état généraux de la formation professionnelle min kɛ an ka burusɔngɔ ye n'a kumakan a kuma kun wulila ko burugosilaw dɔw bɛ fɛ ka sɔngɔdaw ta kan u ni faamaw ma bɛn min na ka an nato burukala nato 30 la waati dɔ la 50 a jɛnya a n'a bonya o tɔgɔ yɛrɛ la maa dɔw bɛ yen minnu bɛ ka an ka telefɔni sun a bɛ tɛmɛ nɛgɛjuru min fɛ dɔw bɛ k'o lagosi o ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye an ka kɔrɔn sigibaaw ye ani Mopti mara Ablaye k'olu tigɛlen don Mali fan tɔw la bi Ablaye nin waati in na Ablaye Keita o bannen kɔ tuma min na n'u k'a ma Cam polisi cɛ 6 bi olu bɛ kube tigɛlamaw bolo Birama Ture ale ka sayako kuma la cɛba min tun bɛ sécurité d'État kunna bi an fɛ yan ko n'o ye directeur de la sécurité d'État kɔrɔn ye général Musa Jawara ko a bɛ kube tigɛlamaw bolo an na tɛ kaso la a bɛ kɔlɔsi kɔnɔna la a sago t'a yɛrɛ la k'an yɛrɛ la l'essor de nin fɔ Nouvelle Horizon kuma na Cheikh Mohamed Chérif Kone ale min ye président AMPP ye min ye colonel Azimi Goïta ale maa min tun bɛ k'a bɔ na ni la a kuma na ale Cheikh Mohamed Keita ale ko kun jɔnjɔn foyi tɛ se foyi tɛ se dalu foyi tɛ mɔgɔ bolo k'a fɔ de ko i bɛ wuli ka jɔ kɛ walima ko i bɛ wuli i dusu yɛrɛ ma ka taa fɔ k'i bɛ taa i bɛ taa mɔgɔ min ni a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ k'i bɛ taa o bɔnɛ a ni la dusu bɔ si tɛ mɔgɔ bila o la an ni dusu bɔ kan ka i bila o la ko dusu bɔ man kan tɛ ka mɔgɔ si bila o la ka tanama ko kɛ k'a fɔ k'a tun bɛ ka jamanakuntigi fa bɔnɛ a ni la ko i bɛ taa ka katigɛlɛya ko k'a la fo ka taa se saya ma ayi ko mɔgɔ si ka wulikajɔ ani ka ŋaniya juguya walima jamanakuntigi kanu o man kan tɛ ka sɔn ka don o la o la sa kunu président min bɛ association malienne des procureurs et poursuivants olu tɔgɔ la
et de la référence syndicale des magistrats, Cheikh Mohamed Chérif Ako, bi ale mɔgɔw bɛ kuma fɛn fɛn fɔ la ale na dɔ fɔ n'a ka dalu ye dalu min ni bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to a la hali ni ma don a donna fɛ ale nouvelle horizon kelen ka kuma la u y'a yira k'a fɔ ko yanni ku bɛ kɛ maaw kama minnu M5 RFP cɛbaw ye ni olu ka wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin CNT ma Dr Sugal Kokala Maïga k'a bɛ jalaki tigiw bolo bi maaw kɛlen k'a jalaki k'a lasigi jalaki yɛrɛ sigilan kan ɲininkali don n'a sɔrɔ ko o na kɛ conseillers ɲɛna ɲɛkɔrɔ bi wa a kan ka taa yen nɔ ni jalaki na taa sɔrɔ CNT cɛbaw fɛ yen o de ye kuma yɛrɛ kɔrɔmayɔrɔ ye Buya Haidara min ye a ka Bubu Sise ka taama ye Ɲoro a ko u kumana min kan ko ma politique kuma fɔ dɛ u ye kuma fɔ u ye so kuma fɔ u ye kunun kuma fɔ ko ma ko ale ni o yɛrɛ ale masurama ye M5 RP bi a bɛ ŋuna na a bɛ Nimakara na ka d'a kan Madame Seck Hayatou So ka o kɔngɔmalen bɛ ka kulun yɛrɛ ye ka to yen pewu ka d'a kan u y'a lasigi golo kan golo min ni o ye yanni waati dɔ cɛ ko nka kuma da foyi t'a bolo a ka kumakan yɛrɛ tɛ minɛ zonzan ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ mana na ko zonzan k'i jɛgɛ informateur kuma na Birama Touré o ka ko Musa Jawara bɛ minɛli la bi min ye 2019 ye ka taa 2023 la maa minnu bɛ dantigɛli kɛ waatiw la ni hakɛ na ni kalo 3 fɔlɔ in na ni kalo 4 fɔlɔ ni kalo 5 fɔlɔ in la ni san kelen na ni minnu b'o jatew minɛ ka daminɛ san 2019 ka taa san 2023 la minnu b'o jate fɛn u y'a yira k'a fɔ olu ka kumakan bɛ yan nɔ informateur kɔnɔ ko CNT Choguel kan ka taa CNT ɲɛkɔrɔ bi n'o ye Bulonba ladige ye cɛmancɛ fanga kɔnɔna la ko a nata mun fɔ yen nɔ illégitime et illégal. Allahu akbar. Mi an ka kalanko ye lakɔli karamɔgɔw an ni Choguel ko u ka article 39 ko a ma wuli ka bɔ yen a ma jɔsi a bɛ yen wa i k'a dɔn baara na kɛ n'a ye o bɛna taa lakɔli karamɔgɔw ma sɔn ka mɔgɔ si lamɛn u b'u dɔn se kan. L'indépendant. Indépendant ale kuma na min ye lakɔli karamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye meeting min ni a kɔnɔ kuma o y'a lase yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a waati kelen na an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na a ko lakɔli karamɔgɔw ko u y'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛn na article 39 ani k'u ka bila mina olu kuma o de bɛ u nɛnka u ka kɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye abla ye nin waati na indépendant ka kuma don u y'a yira k'a fɔ COVID-19 maa 7 yera bana in yer'o la maa 5 olu kɛnɛyara bana in a ma mɔgɔ si ta CSCPCM Bakari Konɛ ko u y'ale ta k'a bila Bakari Tugura nɔ la Confédération des sociétés coopératives des producteurs du coton kunu u ye u ka bureau sigi bi Bakari Konɛ ale de b'a kotiga la Bakari taara Bakari nana a kɛra maaw ɲɛna fɛn fɛn bɛ yen ni kɔɔri sɛnɛ ni olu ye kɔɔri sɛnɛ ŋwanɛw ye ani président kura in Bakari a kɛra Bakari ko ye Bakari Konɛ Bakari taara Bakari nana ne yɛrɛ fɔ n ko Bakari taara Bakari nana Bakari tɔgɔla taara Bakari Konɛ nana Allahu akbar abla o de don o yɛrɛ de don Senagɔrɔba to sira la Senagɔrɔ ko maa 7 olu tora la maa 5 olu joginna ko ka d'a kan u ye bisi dɔ n'o ye mɔgɔta mobili dɔ ye n'u k'a ma Jakite transport u ye o lajɔ ka kunun ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen lajigin mugu ni kisɛ cira Jakite transport la Senagɔrɔba sira la maa 7 tora la maa 5 olu joginna minnu ni olu joginna u y'olu sɛnsɛn ka na n'u ye Gabriel Touré la maaw fɛ minnu ye sapeur pompier cɛbaw ye n'a ye nin abla ye indépendant le Sphinx kumana Sphinx kumana min ye Birama Touré a tali yew sɔgɔmada joona fɛ ka tila ka a lajaba ka talama kow caman k'a la ka taa a joginda ninnu ma hali a mago t'o la fo saya bɔra la Sphinx awa ko le pays ani Sphinx olu kɔni y'a yira ko wale don wale min n'u b'a ko caman seri ma Afirika kibaru o kɔni o ye kuma bɛɛ lajɛlen ban pewu min ye basket ko yɛrɛ lahala ye cɛ min kun bɛ bi ni ale de kun ye dege karamɔgɔ ye Banba
bamba be bolola bi Ablaye o koni o ma ayo o koni o be sena amba kuncheni amaka Mali d'aujourd'hui d'abord. Mali aujourd'hui ko Mali téléphone soum digital center Afrique ani Moyen-Orient ko Mali au téléphone soum nanina Mali au baraw damine ka kurbon karke sabana ko ni masansara folo sabana masratro ko semnete be funun kono bi kada kan sharatugu wulendo an nofe ko kada kan milliard kini ana kungam fen o dutuna tunto do la o ye ka ko nyini directeur koro mimbe CDV la professeur Samba So ale fene wulelendo ntenen na toina kubela ko kada kan ma joli munu ni olu kumbe barake yenno agent do re médecin temps ani shiki olu lablara alisini o man labla kundon wirela Mali tribune ba kunche bari kone ale bari to la labla norobla nga mi article 39 ye ko kala mo ko kele oui d'entre les cours là abla nin koni ya ngalu ko chama ba akono anyi munun foni olu sinkelembe o kambi Mali tribune re kono kada kan fere mun tigelendo gouvernement fait kanyasin transition barayma sogal ko wala maiga kan sente tiba ma ngo ni bibe konga abla ubaka ni wani watimina otna soro gele ababe malikan ayo tubarikal kramo Muhammad nam mitane misri bala ditane parce que mo avec président kadigo orole ayalla mba fe ga ele ke misri ba bi asam bina ni duru de bi Sambina ni duru. Monsieur Bass est John. Sambina ni duru. Ambi vendredi là, 30 juillet 2021. Monsieur Bass est inauguré le vendredi 30 juillet 1976. Ado, ça fait Adon. Adon de bien. Ça manièrement bien. Ouais. Vendredi 30 juillet 1976. Bien ambi vendredi 30 juillet 2021. Tête mon cas. Sambina ni duru. Tête mon cas. Misiri babi yoromina sa bagdaji kana bani kene rete so ngana fo kana bani bagdaji kene bani comme ya to ko roy donc misiri ni yere abi kene munka ko 7000 mètres carrés abi se ke mo munta capacité 22000 fidèles ba mo wani fla o de se ka do akono o de se ka do ko sigi matima to ko sigi mo te mo toro voilà de la seconde milliard fla ani million keme Mali warila. Mali warila. Milliard fla. Ani million keme. Ote se fa war milliard kili. Ani million keme million keme fla ni biduru yo. Ayigo. Tisa. Momu ya dama fufalaki. Le roi d'Arabie Saoudite. Ale togo ye le roi Faisal ibn Abdelaziz. Ote munu be masaya la be olu fatewa. Olu ya dama fufalaki. Tabarikala. Domina obai a nyanga kere. Medine aka almamiba mun togo ye Sheikh Abdel Aziz Ben Sahati ale de mo wala sel misri bala wodo misri Medina almamiba de wele la wodo misri bala ale de mo wala sel wodo ko bayede ale de mo wele aywa mo mun tumbe almamiya lo watini o etu ye Amadou Kale Bala Kale de honorata Amadou Kale de Toumbe Keneka donc Amadou Kale Talen où y a dit Bala Kalema Bala Kale Banene où y a dit Suleiman Kalema Suleiman Kale Mogo Selifo 2009 Bala Kale Tanyana où y a dit 600 Koke Kalema Koke Kale Kungo Soro où y a dit Amadou Kalema Amadou Kale de Misiriba aka mais domina misiriba be damine domina ka soro u ya jo watmini wala ka kari ka keshimae ko masire kromagande tunye almami foloye o ko fe u ya di Bakari Kalema Bakari Kale ya to Ousmane Kale bolo Ousmane Kale ya di Umar Kalema voilà ba mbora Umar Kale o ka wate est-ce que Bala Kale fa Bala Kale fa voilà ouais Umar Kale voilà on sait là ko fe Allahu akbar donc wori tumbe mbolo ka foye tabarikala Misiriba Adjarani voilà Dumbia aba jite aywa kambe inshallah